Ok. Salam alaikum, an balma maliyɛnw. An b'aw fo ka aw barikada balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila. Je chercheur k'a ɲini aw fɛ a ka émission a ka partager, a y'a partager kojugu. A ye cœur bila a ka j'aime caya, a ye cœur bila a ka j'aime caya. Nin yɔrɔ la an ka foli belebele bɛ se an ka Serifukɛ ma Cheick Tiyami Ayidara kabako fura tigi. Ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la, fura min n'a ka ɲi bana baden ma. Tension, diabète, furudimi, rendimi. Serifukɛ ka numéro 78 78 03 03. O tɛmɛlen kɔ an b'an ka belebele fo n'o ye Cheick Lassana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu. K'a fɔ maliyɛnw ye Lassana Kanɛ sen bɛ dingɛ min da la, an bɛ dugawu kɛ a ka n'i sen bɔ dingɛ in da la. A ŋunana don min na maliyɛn bɛɛ bɔra a kalama. A ye min kɛ i bɛ k'a ka tagali la ka se bi ma, an bɛ dugawu kɛ halisa a ka continuer Mali dɛmɛli la. A n'a ɲɔgɔnna caman an ka foli bɛ se Usmane Cherif Madani Ayidara ninnu, Puya Ayidara ninnu, voilà, ka se Sufi Bilal ma, ka se Lassana Kanɛ ka mɔgɔdam dɔ ma n'o ye Abubakar ye, u bɛɛ ka foli bɛ yan. Donc voilà, an bɛ don an ka sujet kɔnɔ k'ale politologue fo Seku Tunkara ani Mali activiste bɛɛ. C'est-à-dire an da don brièvement bi n ye sujet dɔ bila n bɛ taa mɛn na. C'est-à-dire nin ye n ka vidéo fɔlɔ ye mais n bɛ tila ka na actualité la. Bi il est temps an k'an da don santé domaine dɔ la n'o ye an ka kɛnɛya domaine dɔ ye an ka kuma a kan. Kunun y'a bila an ka page kan o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye chicha interdit Mali la. Asimi kan ka foni na, gouvernement kan ka foni na, u ye courage min sɔrɔ ka kariya ka chicha interdit Mali la, diɲɛ kɔnɔ décision ma ɲa ka bɔ. Mais an tɛ fɛ a ka da chicha dɔrɔn ma dɛ, cigarette ninnu an bɛ fɛ u ka taa nin bɛɛ la. U ye chicha interdit min kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ u ye 6 mois de fɔ, donc stock minnu bɛ yen u ka stock épuisé 6 mois kɔnɔna la. Donc mɔgɔw bɛ ka interpeller an ɲɛ bɛ mouvement dɔw bɛ ka wuli, mɔgɔw bɛ ka don est-ce qu'il y'a faamu faamaw kan pour que 6 mois min délai fɔra dɔ ka fara 6 mois in délai kan. An kɔni an bɛ min fɔ an ka autorités ye u ye décision min ta u ka to décision in kɔ. 6 mois mana tɛmɛ cɛ o cɛ ni sisan yeri da la a chicha e t'a min tuguni yanni diɲɛ wuli cɛ. Autorités ka wuli u k'u ka sanction ta u k'a kɛ an ka denmisɛnninw ka lakana, an ka denmisɛnninw ka kɛnɛya. An ka autorités k'u occuper o la parce que i b'a kalama nin fɛn ninnu de kɛra sababu ye Mali denmisɛnninw bɛ ka ban kalama. Nin fɛn ninnu de kɛra sababu ye est-ce qu'il y'a faamu Mali denmisɛnnin caman i b'a ye k'a fɔ u bɛ te min na u bɛ ka ban baara ma u bɛ ka kɛ paresseux u bannen bɛ leçon ta ma i bɛ taa chicha sɔrɔ mɔgɔw da la. Donc n interpellé la ko bɛɛ kumana chicha ko kan Amara i ma kuma a kan mun na n k'a to n bɛ kuma a kan kuma bɛɛ n'a wagati de don. Déjà autorités ye baara dɔ kɛ baara ɲɛna. Ni baara ɲɛna des fois tu n'as pas besoin i ka kuma a kan mais an bɛ jɔrɔ min na sisan u ye kalo 6 min di kalo 6 in de kana bɔ a ma bi kalo 6 in kana bɔ a ma est-ce qu'il y'a faamu kalo 6 in kana bɔ a ma chicha interdit min fɔra est-ce qu'il y'a faamu kalo 6 ni min ma se k'i ka stock feere o kɔnɔna la i ka cogo wɛrɛ ɲini i ka stock la dɛ mais kalo 6 faamaw ka mesure ni appliquer daminɛ chicha yera cɛ o cɛ da la u k'a ja i da la parce que an bɛ niveau dɔ ma ni état yɛrɛ ma wuli ka denmisɛnninw ka kɛnɛya u ka santé u ka sécurité ta mɛn baara in tɛ ɲa dɛ parce que bi Mali la temina de cayara i b'a ye c'est-à-dire i bɛ taa gɛrɛnw de sɔrɔ ɔkɔlidenw b'u ban est-ce qu'il y'a faamu leçon ta ma sufɛ i bɛ mɔgɔw regrouper i bɛ denmisɛnninw ka gɛrɛn sigilen i mana taa caman na i bɛ taa sɔrɔ ni chicha t'u bolo cigarette b'u bolo gulɔ b'u bolo état k'an k'i sen don nin na parce que n'an ma nin kɛlɛ a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ Mali denmisɛnninw bɛ se ka niveau sɔrɔ a bɛ mɔgɔw kɔnɔ k'an bɛ se ka kalan min kɛ an tɛ se k'o kalan kɛ dɛ ni denmisɛnninw banna leçon ta ma ka t'u sigi gɛrɛn na fɛn kirikaraw mini na chicha yɛrɛ mɔgɔ t'a kɔnpo docteurw yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ u ko docteurw bɛ min fɔ ko chicha k'a ka jugu ni cigarette ye ko chicha a bɛ fɛn min da hadamaden farikolo ka c'est énorme a bɛɛ ma se ka dɔn a bɛ se ka sɔgɔsɔgɔnijɛ bila i la a bɛ se ka i kɔnɔnafɛnw tiɲɛ k'a tiɲɛni ka teli ni cigarette tiɲɛni ye donc n'an b'o niveau la tolérance tɛ yen il y a pas de négociation est-ce qu'il y'a faamu 6 mois min fɔra
autorité ka 6 mois est respecté ni 6 mois délai sera ni mogo yera chicha mina ini minga kan o ka da ika négociation ta la parce que ameka rumeur mais ko bolbolu be sena mogo ndi segina autorisé et comment on appelle état et sanction minta chicha ko la qui be sego ka do fara délai ka délai prolongé wala ina me yokona ni kelela chokoroba ni musoroba ko kubango mena mali activiste baden wele an bébé fara ɲɔgɔn kan nin kɛlɛ in na 6 mois mana se dɔrɔn o ka kɛ shisha ko bannen denmisɛnninw ka avenir an yɛrɛ bɛ an occuper denmisɛnninw ka avenir la an tɛna to denmisɛnninw ka tiɲɛ an sigilen ɲɛna pendant que an bɛ se ka ko kɛ pendant que an bɛ se ka ko dɔ bɔ a ko la quoi donc dɔɔni don autorité u ye nin pas min kɛ dɔɔni don kɔfɛ u ka cigarette fana ta jate minɛ kɔfɛ est ce que i y'a faamu u ka alcool ninnu ka nin bɛɛ jate minɛ dɔɔni progressivement pour que se ka kɛ sinon mali denmisɛnninw tiɲɛna dɛ denmisɛnninw banna kalama c'est à dire normalement ni école bɛ kɛ sini gɛrɛman ka sigi bi ni école bɛ kɛ sini gɛrɛman ka sigi mais i bɛ taa sɔrɔ kalankɛdenw école ye sini ye i b'a ye gɛrɛ bɛ sigi fo 1 heure 2 heures n'i taara lajɛ i bɛ taa sɔrɔ n'u tɛ cigarette min na u bɛ shisha min na u bɛ gulɔ min na donc fɛn min bɛ kɛ sababu ye negela min bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ u yɛrɛ ka terme na ko gigin k'u sigi min bɛ kɛ sababu ye u bɛ siɲɛna kɛ dɛ o negelafɛn état ka kan ka fɛɛrɛ kɛ de o de kana sɔrɔ o ka tunu circulation na n'o tununa circulation na i b'a ye denmisɛnnin baden bɛ tilen sa u bɛ bila araye kan u caman bɛ tilen sa donc awɔ n balimakɛ bɔra k'a fɔ ko a kan ka kɛ maintenant mais état ye 6 mois di est-ce que i y'a faamu o tɛ dɔwɛrɛ ye n'i y'a ta k'a lajɛ u k'u adapter a la c'est-à-dire stock minnu bɛ minnu bolo u ko o stock ninnu épuisé mais n'o 6 mois tɛmɛna ni cɛ o cɛ n'a yeri i da la état kan ka baara min kɛ a kan ka sanction fɛn fɛn ta a ka sanction ta an bɛ wagati min kɔni kɔnɔ tolérance zéro pitié tɛ yen tuguni quoi an tɛna sigi juin drogue est-ce que i y'a faamu ninnu kana an ka denmisɛnninw cerveau tiɲɛ k'an ka denmisɛnninw hakili tiɲɛ parce que n'u bɛ nin na a fɔ c'est-à-dire à Dieu les études u tɛ se ka kalan kɛ quoi denmisɛnnin baden de bɛ fa bɛ ka wuli u la denmisɛnnin baden de bɛ wakili bɛ ka wuli denmisɛnnin baden de bɛ wakili bɛ ka tiɲɛ parce que u bɛ ka kɔn ko ma u si ma se ko min ye u bɛ ka don ko la u man ka don ko min na a ye bɔ dɔrɔn a k'aw yala Bamakɔ kɔnɔna la ekɔlidonyaw fɛ su fɛ i bɛ denmisɛnninw de gɛrɛ sigilen bɛ c'est-à-dire n'u tɛ ɲini ka sisa sise k'i ɲɛ kan donc an sera niveau dɔ ma est-ce que i y'a faamu il est temps état k'a ka responsabilité ta kana to an ka tiɲɛ quoi n'an tiɲɛtɔla don état k'an ka an dilan de k'an cadrer n'an tiɲɛtɔla don état k'an ka an dilan de mais état kana sɔn est-ce que i y'a faamu an ka tiɲɛ hali au conseil islamique olu bɛɛ k'an ka i sen don shisha ko in na plus tard kɔfɛ negela fɛn fɛn bɛ yen au conseil yɛrɛ k'an ka i sen don nin lutte in na ka nin k'a ka lutte ye donc 6 mois mana ban shisha ko ka interdit a kana don a kana feere stock ninnu ni stock bɛ min bolo n'i bɛ se i ka stock ta i k'a labɔ Mali kɔnɔna la n'i y'a ta k'a labɔ Mali kɔnɔna la a ka ca Ala fɛ donc kɔlɔlɔ tɛna sɔrɔ mais a kana kɛ sababu ye anw ka denmisɛnnin ka tiɲɛ donc u ye délai min fɔ o délai kana tɛmɛ ni délai sera u ka shisha minɛ u ka interdit a yera mɔgɔ bolo min kan ka da i kan i ka a da o tigilamɔgɔ kan kɔfɛ u kana cigarette la biɲɛ ni dusukun dimitɔ est-ce que i y'a faamu a bɛ ka minnu kɛ c'est énorme an ka mɔgɔ baden mɔgɔ caman i b'a ye ni foie dimi ma min minɛ i b'a sɔrɔ dusukun dimi min minɛ ou bien i b'a sɔrɔ i poumon tiɲɛna a bɛɛ ye nin fɛn ninnu de ye donc n'an bɛ bɔ ka dakuruɲɛ damadɔni fɔ autorités ye shisha interdit min kɛ a ɲana u kana négociation kɛ u ye délai min di 6 mois foyi tɛ fara a kan ni fɛn farala ka bilahi an bɛ bɔ ka kuma an tɛ jɛn n'a ye Dieu merci u ye nin courage min sɔrɔ u bɛ taa o bout de ni stock bɛ min bolo a lajɛ i k'i ka stock i k'a labɔ Mali kɔnɔ i ka taa feere jamana wɛrɛ quoi voilà donc Ala sago aw sago salamu alaikum